الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندو كبركة كولي يمندو أنسكو دمجرلا وكفى أمبان كالفا ومسبينا سبولا أتكالفتين وكفى أمي صلي كتدون فسمانتك أنو محمد صلوات ربي وسلامه عليه أمي الله تعالى دلي علىك أن فنا هرمي جيا أن اللاهرة أمي الله تعالى دلي لمن أن السطرة أن غرجغ يما علىك دي أنا بدين سلامه وبلا جليما أمي الله تعالى دلي أنا همنا كدقول أنا بغين علىك سبب يمان دي أمولا أمي الله دلي جمانين فتنة علىك دوكا هرلا علىك كشدي فسودين بما الله كان شتو جانفلا علىك كان شتو نمرلا علىك اللبانكو يمان دام بما كان كفو لبا أرجنا كنو ala ko kanya ala kra horoma kama salatu baraka kama salli ala muhammad halisam ala kra de katarihu kan sallallahu alayhi wa sallam ala kra bokulu okma anyo yira kata kabin abdullah fokana bla adnan alini ismail che anya yira kafo moke bisaba de be o kofe ala kra sallallahu alayhi wa sallam yanaka bange kele do kera nabe fo ma ko sama kele sa abraha alede kunyo kelenya mogoye okuma okelen fena kera togomi ayanda dola abraha refene ayra halakira togomi okuma anda dona ola anga wala joraino الله تعالى كجين أمنا ولي عبد الله أكما عبد المطلب يا ليني أبافك فرمسوني أي ولا شريعة غفا بلبل دوبي نودي أنوار المحمدية أكما لباير أنا أكو عبد المطلب علي برا ني الدينكي نوي عبد الله أكما نانا فون نسي وحب عبد منافك يرولا مي زهرة ديني ودون علي دفني زهرة دين كنتكي o don ale de fene ɲɔgɔnte zuhura denw na bɔkolo la ani kɔrɔta la o kuma nana ninga zuhura denmuso n'o ye wahabu denmuso ye a y'o ɲini n'o ye aminatu ye walisa o ka kɛ abdullah ale sigiɲɔgɔn ye furu kɔnɔna na o don o y'a sɔrɔ abdullah ale de ɲɔgɔn tɛ koreshiw cɛla danbe ani kɔrɔta la amina ale fana de ɲɔgɔn tɛ zuhura denw cɛla danbe ani kɔrɔta la ani fasamantiya la o kuma nin don i k'a dɔn allahu taala a ye ɲamaruyali kɛ arijinɛ gardien n'o ye ridwani ye ka fɔ arijinɛ bonda segin a bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ o kuma nin don allahu taala ye welelikɛbaa dɔ bila o bɛ ka weleli kɛ sankaba ani dugumakolo bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka mun de fɔ danfɛnw a ye aw kunnafoni ni ka aw hakiliw dayɛlɛ i k'a dɔn nɔrɔ min ni o de kun maralen bɛ allahu taala bolo ni o de kun taganen do k'a fɔ gɔngɔn tɛ da la kuma tɛ tɔɔrɔ ka a sɔrɔ ko bi o nɔrɔ in bɛna sabati ni ka taa kɛ danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye kanda ye ani siratigɛ kilennen ye o kuma taarikuw b'a yira an na k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a bangebaa belebele fila in o dira ɲɔgɔn ma o kuma kɔɲɔso donna ka bɛn ntɛnɛn su ma dɔw y'a yira k'a donna ka bɛn juma su ma o kuma allahu taala ye yamaruya di bisu in na i k'a dɔn den barikama in den min n'a ɲɔgɔn tɛna sɔrɔ kɔnɔna na o kuma ale y'a wajibiya yɛrɛ kun ka a ɲɔgɔn kana na tugun yɛrɛ bi o bɛ sabati ba dɛbɛ la a dantogo bɛna dafa a bɛ bɔ kana adamadenw ma a b'u la nisɔndiya ni arijinɛ ye maa minnu n'olu tugura kɔ ni ka bagabagali kɛ ka sɔnsirani kɛ ni jahanama ye maa minnu n'olu kɛra banbanciw ye ani maa kana gɛlɛnw ye sheikhu fazazi b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la
falillahi ma ahla maqalata munshidin ako kabakoya be Allah Ta'ala ka se kɔnɔna na masa min ni o de ye nin dɔnkili daba da ika dɔ kumakan foyi de tɛ ko ka di ka tɛmɛ nin dɔnkili daba in ka kumakan kan o ye kumakan jumɛn tazayyanati dunya binuri muhammadi ika dɔ diɲɛ yɛrɛ a masirila ni k'a cɛɲa ni k'a kɛ diɲɛ duman ye ni muhammadu nɔrɔ sababu ye koyi fahallat bihi ika dɔn nɔrɔ in diɲɛ jigina fi ma'amanin hakili sigi kɔnɔna na ni muhammadu sababu ye watahallat ni ka tila ka diɲɛ in masiri wa man dha alladhi ya'lu hunaka ka ahmada ako jɔn de bɛ k'ale bɛ se ka kɔrɔta yen fɛ n'o ye alikiyama jɔdon ye i komi muhammad o danfɛn tɛ koyi yaqumu maqama alhamdi ako lahara jɔdon i k'a dɔn alakira bɛ wuli ni ka jɔ tanu jɔyɔrɔ la yatlubu maw'ida a bɛ ka layidu ɲini Allahu Ta'ala fɛ Allahu Ta'ala ye layidu min di a ma n'o ye shafaatul kubra ye qadallahu ako Allahu Ta'ala kɔni ka latigɛ bolila a kan ka kɔrɔ danfɛnw bɛɛ danni ɲɛ fi daarayni du fila in kɔnɔna na n'o ye diɲɛ ani lahara ye an kana sayyida diɲɛ kuntigi o de ye muhammadu ye wa lahara don fɛnɛ o kuntigi o de ye muhammadu ye layalihi anwarun alakira ka su i k'a dɔn olu ye nɔɔrɔw de ye wa ayyamuhu huda alakira ka don olu ye kanda de ye wa alfazuhu hukmun alakira ka kumakanw ko bɛɛ lajɛlen kiri de ye ni alakira ko n go baara bɛ kɛ n'o ye fo ka taa diɲɛ wuli wa ahkamuhu adilu wa i k'a dɔn alakira ka kiriw ko bɛɛ lajɛlen laadiriya de ye kiri foyi tɛ alakira ka kiriw la min jɛkɛnen don o de la ibnu abbas ale b'a lakali an ye a ko an ba amina a lajɔli alakira la o dalilu la belebele dɔ kun ye kuresiw ka daba fɛn o fɛn de kun bɛ k'i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen kumana nin su in daba ninnu kun bɛ mun fɔ an kalela alkaba daba mala i k'a dɔn lajɔli kɛra ni alakira ye bisu in na n'o ye danfɛnw la sɔn hɛrɛma ye ale de ye diɲɛ alimami ye ale de ye diɲɛ fitinɛ yelen ye ko nin su i k'a dɔn kɔrɔn bakanw n'o ye kɔrɔn kungosogow ye olu bolila ni ka taa tilebi kungosogow kunnafoni ni nisɔndiyalikan ye k'a fɔ den barikama in n'o de ye nabiɲuman min ni danfɛn bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ nabiɲuman min n'a nana hakilisigi bɛ na dugumakolo kɔ kan i k'a dɔn o sabatira ba de bɛ la bi a b'o cogo la bakɔnɔ dabaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya k'a fɔ bisu in na nabiɲuman laban a sabatira ba dɛbɛ la o kuma alakira tora nin dɛbɛ in nata kalo o kalo kɔnɔ in tɛmɛli kalo dɔ la i k'a dɔn welelikan dɔ bɛ bɔ sankaba la o welelikan in bɛ mun fɔ an abshiru danfɛnw ay aw nisɔndiya faqad ana an yadhara abul qasim muhammad i k'a dɔn waati kɔni surunyana qasimu fa ka bange n'o ye muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam ciden belebelen kuma min n'a kɔnɔ dafara kalo fila i k'a dɔn a fa barikama in o taara madina a bɛnkɛw yɔrɔ a fatura yen nɔ n'o ye bani najarikaw ye o y'a sɔrɔ ba in kɔnɔ bɛ kalo fila ciden belebelen in na o kuma a taara madina a bɛnkɛw yɔrɔ walisa a ka se ka taa baara dɔw kɛ ni ka musaka dɔw sɔrɔ o kuma yana ka se yen nɔ i k'a dɔn a soma yɛlɛmana o kuma u ye abdullahi su don madina o kuma mɛlɛkɛw ko Allahu Ta'ala ma ya anw daba ma i k'a dɔn i ka nabiɲuman ale kɔni tora a yatimɛ denama fa tɛ ala tugun kabini a bɛ kɔnɔbara kɔnɔ i k'a dɔn ale ntanyana bangebaa cɛmanko la n'o ye fako ye Allahu Ta'ala ko mɛlɛkɛw ma ana hafizun wa nasirun la mɛlɛkɛw aw k'a dɔn nin den min filɛ n'a fa fatura sisan k'a to ba dɛbɛ la i k'a dɔn ni Allahu Ta'ala de b'a tanga wa ni Allahu Ta'ala de b'a dɛmɛ o de la Sheikh Fazazi ko mahutun bi hifzillahi fi kulli hay'a i k'a dɔn alakira
ale tangalendo ni Allah ta'ala ka tangaye la halaya bele jelena fa fi hali iladin alakra bange kuma ikado Allah ta'ala ka tanga kelendo ka lambeleke wa fi hali nashatin alakra lamun kuma yerefene Allah ta'ala ka tanga kelendo ka lambeleke. Ibn Abbas ale ba lakal anya radiyallahu anhu ako Aminatu kun kera abetoka ale baro nyogonya Amina kumetoka fo ale ako ikado nalike ba don nana ale Aminatu ma kuma mina ne ale Amina kono temena kalo woro nyogona kan ko nalike ba do nana ale masukola nalike ba ko ale Aminatu ma ya Amina ako yayi Amina ikado illa jora ni danfɛnw na sɔn hɛrɛma de ye o kuma n'i ye den barikama in bange fasamihi Muhammada i ka den wele ko Muhammad nka i ka den ka kɔɲɔw dogo o kuma an ba Aminatu a ko kuma min na ni fɛn ye ale minɛ fɛn min n'o bɛ musotɔw minɛ maa si m'a dɔn ale la k'a fɔ fɛn bɛ ale la cɛ ma o dɔn muso ma o dɔn n'o ye tin kɔnɔdimi ye. O kuma o y'a sɔrɔ ale kelen de bɛ so kɔnɔ Abdul Muttalib o bɛ ka tawafu kɛ alkaaba la o kuma ko ale Aminatu ye mankan dɔ de mɛn mankan in ka bon kosɛbɛ a ye koɲɛ dɔ mɛn koɲɛ min n'a y'ale nalo ta wa a y'ale siran o kɔfɛ ale tilara ka kɔnɔ dɔ ye kɔnɔ in a kaman ka bon kɔnɔ jɛman don o kɔnɔ jɛman in a sina kana ale kwa disi jɔsi ni a kaman ye o kuma siran min bɛ ale la siran bɛɛ lajɛlen taara ka bɔ yen ale kun bɛ ka dimi min sɔrɔ tin kɔnɔ dimi na o dimi bɛɛ lajɛlen taara ka bɔ yen o kɔfɛ a ko ale Aminatu y'a kɛrɛfilɛ ale ɲɛ b'a la minfɛn jɛman dɔ de nana ale ye minfɛn jɛman in ta a y'a min yɔrɔ min na k'i k'a dɔn nɔrɔ kɔrɔtalen dɔ de sina ka ale sɔrɔ ale sina ka o yɔrɔnin bɛɛ a ye muso dɔw jɔlen ye a kɛrɛfɛ muso ninnu ka jan i b'a fɔ ko Banatu Abdumanaf o denw i k'a dɔn muso ninnu u ka jan i b'a fɔ ko tamaroju muso ninnu bɛ k'u ɲɛ daja ni ka ale lajɛ tuma min na ale bɛ nin togoya la a kabakoyalen don a kamana gannen don ale bɛ k'a fɔ wa Gawusa ya ne ta kulomagwɛn aw ye ne dɔn yɔrɔ jumɛn o kuma muso ninnu ko n'i ma anw dɔn i k'a dɔn anw ye Asiyatu de min ye Firawuna muso ye o ye muso in dɔ la kelen ye o kɔfɛ anw ye Mariyamu de min ye Imrana den ye n'o ye Isa woloba ye o ye muso in dɔ la kelen ye o kɔfɛ muso tɔ minnu jɔlen filɛ ninnu ye hurul inu de nin ye arijinɛ musow de i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen nana walisa ka den barikama in kunbɛn walisa ka danfɛnw kuntigi kunbɛn n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam an ba Amina a ko halisa koɲɛ bɛ ka gɛlɛya ale kan sanga ani sanga ale bɛ mankan dɔ mɛn min ka bon ka tɛmɛ mankan tɛmɛnen kan min bɛ maa jawuli ka tɛmɛ jawuli tɛmɛnen kan o kuma ale tora o cogo la ale nana ye tapi jɛman dɔ de banbannen don san ani dugu cɛ tapi in jɛlen don wala o kuma tapi in bɛ san ni dugu cɛ o kuma an ba Aminatu ko a ko ale y'a ye cɛ dɔw jɔlen bɛ fiɲɛ kan san ni dugu cɛ i k'a dɔn bidon bɛ kelen bolo bidon in a dilannen don warijɛ la o kɔfɛ ale ye filɛli kɛ ale ye kɔnɔ dɔ de ye kɔnɔ in ɲɛsinnen don ale ma kɔnɔ in nana so yɛrɛ datugu ni a kaman ye o kuma Allahu Ta'ala ye hijabu wuli ka bɔ ale Aminatu ɲɛna filɛli la ale ye yeli kɛ dugumakolo kɔrɔn a n'a tilebi la a ye drapeau 3 jɔlen ye o don drapeau kelen o turulen bɛ kɔrɔn dan na drapeau tɔ kelen o turulen bɛ tilebi dan na drapeau kelen turulen bɛ alkaaba sanfɛ ko k'ale to nin lahalaya la tin kɔnɔ dimi sina ka ale minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na o yɔrɔ bɛɛ Aminatu ko fawada'atu Muhammadan ne sina ka bange Muhammad la
sallallahu alayhi wa sallam odila sheikhu busuri ko yawma nalat biwad'ihi ibnatu wahabin ako domi ikado wahabu demuso noy aminatu yi naye sorolike bunya kula min fakharin wasukula ma lam tanalhu nisa'u musoma delika bunya ko min ɲɔgɔnna sɔrɔ musoma delika wasu ko min ɲɔgɔnna sɔrɔ n'o ye alakara belebele in bangeli ye wa atat qawmaha bi afdala mimma hamalat qablu maryamul azra'u kika da ko an ba amina min di amantuma n'o ye muhammadu ye ko kafsa ka tɛmɛ fɛn kan maryama ye min di amantuma n'o ye isa ye shammamatuhu amlaku idh wada'atuhu mami babarkamai na ye den barkamai bange no ye muhammadu ye kuma mina muhammadu tisura yɔrɔ min a ko alhamdulillah allahu taala ko walidhalika sammaytuka ahmada n y'a dɔn k'a fɔ ni e muhammadu bangena i ka kumakan fɔlɔ bena kɛ de allahu taala tanuni ye o de kama n y'i wele ko ahmad ko tanu jɔn o kuma muhammadu ye nin fɔ yɔrɔ min na a ko alhamdulillah mɛlɛkɛw ko yarhamukallah u ye alakira dala do wa shafatna bi qawliha shafa'u ikado shafa'u no de abdurrahman bun awfu bay ko de on furakɛ ni aka kumakan ye sabula ale de kun bɛ alakira ba kɛrɛfɛ a bɛ jigin kuma min o kuma qalat amina an ba amina to ko fa nadartu ako kuma mina n ye den barikama in bange sallallahu alayhi wa sallam n ye kabasen dɔ ye kabasen ka bon nɔɔrɔ bɛ a la sokasikanw bɛ kabasen kɔnɔ kamanw gosikan bɛ kabasen kɔnɔ cɛfarinw cɛ barikamaw cɛŋanaw i k'a dɔn olu ka kumakan kɛlen do ka kabasen fa fo kabasen tora a bɛ jigin dɔɔni dɔɔni a bɛ jigin dɔɔni dɔɔni fo a nana den barikama in datugu o kuma den tununa ne la n'o ye muhamadu ye i k'a dɔn ne aminatu ye weleli kan dɔ mɛn o bɛ ka weleli kɛ tufu bi muhammadin fi jami'il ardi a ye munumunu ni muhamadu ye dugumakolo fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ka muhamadu yira ruhaniya kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a ka muhamadu yira jinɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a k'a yira adamadenw na a k'a yira mɛlɛkɛw la a k'a yira kɔnɔw la a k'a yira kungo kɔnɔ sogow la o kɔfɛ a ka an fa adama dancogo di muhamadu ma a ka sisa ka dɔnni di muhamadu ma a ka nuhun ka cɛfarinya di muhamadu ma ibrahima ka ala teriya a k'o di muhamadu ma ismaila ka nengundiya a k'o di muhamadu ma isahaka ka diɲɛ a k'o di muhamadu ma nuhun ka kumakan faranfasiya a k'o di muhamadu ma sɔlihu ka nengun walawala a k'o di muhamadu ma lutu ka kodɔn a k'o di muhamadu ma yakuba ka nisɔndiya n'a denkɛ yeli n'o ye yusufu ye a k'o di muhamadu ma musa ka kɛlɛcɛgɛlɛya a k'o di muhamadu ma ayuba ka sabali a k'o di muhamadu ma yunusa ka alabato a k'o di muhamadu ma yusha'u ka jihadu a k'o di muhamadu ma dawuda ka kandiya a k'o di muhamadu ma daniyali ka kanu a k'o di muhamadu ma ilyasa ka sabati a n'a ka bonya a k'o di muhamadu ma yahaya sɔminali min kɛra ka bɔ ala kota ma a k'o di muhamadu ma isa y'a ɲɛsini min kɛ lahara ma ni ka diɲɛ to yen o kuma a ko ala ɲɛsiranya in di muhamadu ma a ka sɔrɔ ka muhamadu minɛ ni ka taa turu nabiyumanw jogo bɔra kɔɲɛ min na a ka taa muhamadu tunu o kɔɲɛ in na Sheikhu Fazazi ko afir rusulu man bil hashimi yushabbahu yala ciden bɛ Allahu taala ka cidenw na wa min ni hashimiw ka nabiyuman bɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma haramun alayhi naru qalbun ahabba i k'a dɔn tasuma kɔni kɛra haramu ye dusukun kan dusukun min ni e ye muhamadu kanu ɲɛtugu a n'a yɛlɛ cɛ rasulun karim a ko n'i ma muhamadu dɔn ale de ye cidenw na belebele ye ma asɔ ka toraba ale ma deli k'a daba ma kota ɲɛtugu a n'a yɛlɛ cɛ uiddu li ahwalil qiyamati hubba i k'a dɔn ne yɛrɛ Fazazi sa n bɛna n labɛn ni ka lahara don jawuli a n'a kamana gan n'a dekun n'a ɲani kunbɛ ɲɔgɔnya ni alakira kanu ye sallallahu alayhi wa sallam wa hasbi i k'a dɔn ne yɛrɛ Fazazi wasafɛn sa faliya minhu maladun
wa malja'u ikado muhammadu kon ni ko semeyoro de wane jigi semeyoro do ni mamin ko semeyoro kera allah taala kanumbaye sigatala e ko semeyoro kera ko semeyoro la heremay o ko fe amba amina ko o ko fe ikado alisnaka dem barkamay dalinyi akerefe fa idha bihi qad qabada ala hariratin bayda alinya bala dem barkamay kelendo ka hariru fini domine hariru fini mina jelendo wala dow ko abingene madu hariru fini kurulendo kurulila minka gelen ko sebe abe alakra tege kono jibe ka poy ka bo hariru fini kono nana welelike bado de welelike ako bakhin qabada muhammadun ala dunya kulliha a bere ikado muhammadu kelen fleka hariru fini mine togo minde ka keleno ka jiye bela jelende mine ateke kono danfen fuy mato alaka danfenuna fo ka soro oduna muhammadu tege kono labatolila okuma amba amina ko kofe ale flelike kana dem barka mayma fa idha bihi kal qamar laylatal badr ale nyebe dina abeka mene iba foko kalo klita annani shu parfum suma dumon kasabe ka furufuru ka bo ala odela sheikhu fazazi ko lahu khuluqun azbun ikado joko do de be ala krala joko mi na kadi kateme bajitimi manka wa birrun nyumanya do de be ala krala o nyumanya kemfen ya danye wa wuslatun juru do de be alakrana daba mache tigatogote o juruina wa sabrun ala jahlul jahuli ikado sabali be alakrala kodombalu ka kodombaliyaka wa muhla wa ikado alakra rebe yakaru yakoy wa wajhun ikado nyeda do de be alakrala kama lahat min albadri jumla abiko min niye kalo kletan nanishu ka takabini jien dalila foka tabla jien wulilila niyo o kalo kletan nanishu ka funyugonka ikado ko alakra nyeda noro ka bunka teme oka bahiyun nima alakra do ma joli mandido niyaye abeke yuko mi ka boliki noro ala ninga nemu ni inenye mahibun o sanga keleina ni nye tuna alakra kan abeke yuko mi nye tuna waraba jakif shifalenka joli kenela iba kanu tugo mi ibe siranya o tugo yala odela maw beseka be yusufu kan nga maw tiseka be alakra kan ni ye alakra abeke yuko mi akanuka ikwa disi fara nga oyoro kelena sirami mena idusukuna abeke yuko mi ka boli anye ako lam tu'ayinhu muqlatun ikado nyemani madelika alakra ye adama deuna faka soro sira ani kanu ode nyaga mina idusukuna Muhammadu bangina zinatigi bangina qur'anatigi bangina Muhammadu bangina norotigi bangina kundotigi bangina okuma amba amina ako kale alakrai abeka mene abeka noroya iba fo kalo klita anenani shu okuma osanga inkono nana ikado ale yelike jamakulu sabala jamakulu kele o nyamugo bidondo be obolo bidon glanendo warijela jamakulu fulana nyamugo tasado be obolo tasen glanendo zumurud akhdarla noy lului jamakulu sabana nyamugo ikado hariru fini jeman dobe obolo okuma hariru fini mbe min bolo anana hariru fini yereke ninga baki dobo akono baki abitani adama de nyena fleluye anoro bunya ko jugu fe okuma uye alakra ko obidon kono jina shien wolonvla ninga soroka nabiyuma ya tampon siki alakra jaki fulani nyogonche okuma ka soroka alakra mereke hariru fini jemaina o kofe jibrila ka soroka alakra ta ninga do akamankoro sanga o kofe kuye alakra sekin ale aminatuma ودلا فزازيكو له رتبة فوق السماكين قد سمت إكادو جورو دودي بي على كرالا دي او جورين ko o yelena sima ku dolo fla sanfɛ sabula sima ku dolo fla de kɔrɔtalen no ni dolo bɛɛ ko kuma ko alakira jɔyɔrɔ bɛ o dolo fla sanfɛ wa kafu nadan tahaki sahaba mata hamat i k'a dɔn tɛgɛ dɔ bɛ alakira la min ye funiseriya tɛgɛ ye
kuma ni kabasen ye jijigi i k'a dɔn kabasen bɛ alakira de ladege funiseriya la wa ayu hudan kanda dɔ de bɛ alakira bolo n'o ye kanda aya ye o kuma o kanda in na alakira bɛ yamaruyali kɛ n'o ayaw ye ni ka tila ka bali kɛ ni o ye i k'a dɔn o aya ninnu tilennen don kosɛbɛ idha uddidat lirusuli ayun taqaddamat fa ayu rasulillah a ko n'i ye cidenw ka kabako jate k'a jate tiden minnu tɛmɛna i k'a dɔn alakira ka ayaw n'o ye alakira ka kabakow ye ajila o de kɛmɛkɛmɛyalen don o de kɔrɔtalen don wa abwa'u o de nɔrɔyalen don o de yelen ka bon ka tɛmɛ kabako bɛɛ lajɛlen kan o de la an ba Aisha b'a lakali an ye ko yahudiya dɔ kun sigilen don Makka tuma min na alakira bangeni su sera i k'a dɔn yahudiya in tora a bɛ ka munumunu Qurayshiw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ k'a fɔ ya aw Qurayshi jamakulu yala den dɔ ma wolo aw fɛ bi su in na wa Qurayshiw ko an kɔni m'a dɔn k'a fɔ ko den bangena koyi a ko a ye filɛli kɛ i k'a dɔn bi su in na ni manto in ka nabiɲuman kan ka bange nabiɲuman tɛna nabiɲuman min kɔfɛ o kuma nabiɲuman in ni a bangena i k'a dɔn nabiɲumanya tampɔn o bɛ a jaki fila la n'o ye a kamankun fila ni ɲɔgɔn cɛ ye o kuma a k'u ma a ye munumunu Qurayshiw ka du kɔnɔ a ka jateminɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ den dɔ bangena o kuma u munumununa ka ɲiningali kɛ u y'a ye k'a fɔ Abdullahi min ye Abdulmutalibi den ye ko ale ka yatimɛ den bangena a fatura ka den min to kɔnɔbara kɔnɔ k'i k'a dɔn ko o bangena o kuma min na ni yahudiyakɛ in n'a tagara i k'a dɔn a faralaw kan u ye den in labɔ k'a di a ma yɔrɔ min na i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yahudiyakɛ in a ye tampɔn ye yɔrɔ min na a kirinna ka bi a kule la a ko i k'a dɔn nabiɲuman taara ka bɔ Bani Israɛlakaw ka bonda la an bɛ Alahu taala deli ala ka wasani kɔrɔta di an ma an ka waati a sera yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh asihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khaira an balima silamɛw bi sɔngɔ o bɛ dayani nɔ min sera ma ka bɔ an balimakɛ Sulemani Sufu Tarawele fɛ a yɛrɛ ka telefɔni sira o ye 66 83 43 06 75 16 31 69 nin baara ninnu labɛnna ka se aw ma ORTM tɔgɔ la a balimaw fɛ Tamba Tarawele, Ibrahima Touré, Lassana Jabate, Sekou Keita ani Musa Babasila aw k'an bɛn sini sumunda wɛrɛ la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mata fa Mamadu Abulayi fa Mamadu Ibrahima fa Mamadu Kasimu fa Mamadu inana ni here